Juma October kalo tile fila sanba filani mugan aw minnu sɔgɔlen bana an ka foli b'aw ye fo aw sigiyɔrɔ la. CEDEAO b'a ka ɲangiliw wuli ka bɔ Mali kan fɔlɔ a dɛnnen bɛ waleya damadɔw lajɛyali la. Nin y'aw ka kunnafoni di kɛnɛ sigili ye. A jirala ko ni Mali y'a kundu CEDEAO ka laɲiniw matarafali kɔrɔ ɲangiliw bɛ wuli pewu ka bɔ an kan. CEDEAO bolofara min bɛ Mali kɔnɔ yan o lasigiden Professeur Amidou Boli de ye ni laseli kɛ araba septembre kalo tile 30 san 2020 ani ministre ɲɛmɔgɔ Moktar Wane ka lajɛ senfɛ. Siwili dɔ sigili ministre ɲɛmɔgɔya la o tun ye CEDEAO ka wajibiw dɔ ye. Ka tuma min na o laɲiniw bɔra sira fɛ Maliden bɛ tun bolo ko CEDEAO bɛna ka ɲangiliw bi ka bɔ an ka jamana kan ka halisa a ma kɛ fɔlɔ. Professeur Amidou Boli y'a jira k'a nana ɲɛda ministre ɲɛmɔgɔ kura kan k'a fo baara tali la. A ye waleɲuman dɔ kɛ Moktar Wane ye a sɔnni jɔyɔrɔ in tali na ni waati gɛlɛn kɔnɔ. Professeur Amidou Boli ko CEDEAO den tɔmani ɲangili minnu sigi Mali kan nka ko bɛnkan min bɛ jamanaw cɛ u labatoli fɛɛrɛ dɔw de don. A ko bɛnkan kɔnɔ ko ni yɛlɛma donna jamana min kɔnɔ ka kɔrɔ a ma kɛ ni kalata yɛlɛmani ye ɲangili bɛ bi o jamana masina kan. A ko ɲangili kun ye jamana ka dabaliw tigɛ joona ka segi sariya ma. Ko ni Mali y'a jilaja ka CEDEAO ka laɲini minnu bato dɔrɔn ɲangili minnu bɛ wili pewu. A ko caman kɔni kɛra u labatoli la nka hali bi k'a tɔ bɛ yen. Min kɛra o de ye jamanakuntigi ni ministre ɲɛmɔgɔ sigili ye furancɛla fanga kunna minnu ye siwili ye. Professeur Amidou Boli k'a tɔ ye fɛn min ye sa o de ye bɛn kɛra furancɛla fanga taabolo sariya sɛbɛn min kan Mali ko kɔnɔko dɔw faranfasiya i n'a fɔ ministre ɲɛmɔgɔ ka baara kɛtaw. CEDEAO y'a ɲini mɔgɔ minnu bɛ bolola fanga yɛlɛma kelen o ti kalo tile 18 san 2020 k'olu bɛɛ bila. Ko minnu minɛlen don k'u lasago u y'u ka adamadenya hakɛ dɔ bɔsili u la k'o tɛ sariya ye. A tun bɛ furancɛla fanga bɛnkan sɛgɛn kɔnɔ fana ko jamanakuntigi dakan bɛ se ka jamanakuntigi nɔna bila waatinin kɔnɔ walima ka nɔna bila pewu. CEDEAO ko a ma jɛ n'o ye. Colonel Assimi Goïta y'a to CEDEAO ta la Maliden bɛ ka lafiya kɔnɔ. Mɔgɔkɔrɔbaw tɔgɔladon diɲɛ kɔnɔ ka mɔgɔkɔrɔbaw ladon k'u tanga coronavirus ma. Mɔgɔkɔrɔbaw bɛ ka caya diɲɛ kɔnɔ san 2050 bɛna sɔrɔ mɔgɔ 5 o 5 kelen si hakɛ sera 80 ma walima a bɛ caya n'o ye. San 2019 jatew y'a jira ko mɔgɔkɔrɔba miliyɔn 143 bɛ diɲɛ kɔnɔ. Ko san 2050 b'a sɔrɔ o hakɛ sera miliyɔn 424 ma. Diɲɛ tɔnba bolo fara min ɲɛsinin bɛ kɛnɛyako ma n'o ye OMS ye o ye ni kunnafoni lase kunu alamisa septembre kalo tile fɔlɔ san 2020 mɔgɔkɔrɔbaw tɔgɔladon ɲɛnayamali hokumu kɔnɔ. Ni y'o ɲɛnayamali tako 30nan ye diɲɛ kɔnɔ ka bɛn coronavirus n'a kɔlɔlɔw ma diɲɛ kɔnɔ. Coronavirus kɔlɔlɔjuguba bɛ mɔgɔkɔrɔbaw kan kɛnɛyako ani u ka hakɛko la. Diɲɛ tɔnba ONU secrétaire général Antonio Guterres kanbɔ ko ɲinɛ kana kɛ mɔgɔkɔrɔbaw kɔ. Hali ni nɔgɔya bɛ ka don coronavirus la diɲɛ kɔnɔ denmisɛnw k'u timinadiya mɔgɔkɔrɔbaw n'u ka denbayaw ladonni fɛ. O ye laɲini dɔ ye mɔgɔkɔrɔba ko san 10 baara bolodali 2020 2030 kɔnɔ kɛnɛyako nasira la. Mɔgɔkɔrɔbaw nafa ka bon du kɔnɔ ani sigidaw yiriwali kuntalajan sɔrɔli la. A ɲuman ye k'u hakililaw ɲini k'u fara an taw kan ka baaraw kɛ n'u ye dɛnkɛrɛfɛ waleya kana y'a la. Diɲɛ fɔkabɛn jɛkulu min bɛ Mali tɔgɔ la o ye lajɛkɛ kunu alamisa septembre kalo tile fɔlɔ san 2020 MINUSMA dagayɔrɔ la Bamako. A ɲɛmɔgɔya tun bɛ Algérie lasigiden Boualem Bessihi bolo. Ale de ye fɔkabɛn jɛkulu in ɲɛmɔgɔ ye. MINUSMA ɲɛmɔgɔba diɲɛ tɔnba ONU secrétaire général ka ciden kɛrɛnkɛrɛnnen Mali kɔnɔ n'o ye Mahamat Saleh Anadifi ye jamana dɔw lasigidenw
ka fara diɲɛ jɛkulu wɛrɛw ka cidenw kan i n'a fɔ CEDEAO nin bɛɛ tun bɛ kɛnɛ in kan. Fɔ ka bɛn jɛkulu ɲɛmɔgɔya jira ko ni lajɛ kun ye k'a dɔn bɛn ni lafiya sɔrɔli Mali kɔnɔ o baaraw bɛ dakun min na ni waati in na ani ko tɔw bɛna bila daka min na ka faamuyali ko fana na furancɛla fanga sigilen. Bɔalemu Sibihi ko Alger bɛnkan sɛbɛn waliyali ye diɲɛma haminako ye an bɛ waati min na. O la ka ɲuman ye a baara bilala dakun min na u ka taa n'o ye. Ko ni gouvernement kura sigira dɔrɔn tɛmɛ bɛna kɛ ni gouvernement ni jamana kɔrɔnfɛyanfan mɔgɔ murutilenw cɛ bɛnkan sɛbɛn kɔnɔko waliyali ye. N bɛ dan sigi an ka bi kunnafoniw na ni baara nin bɛɛ kɛra AMAPU ni ANCD ka bolo di ɲɔgɔn ma kɔnɔ. Aw k'an bɛn waati wɛrɛ ni kɛnɛ in kan.